Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malikono maliko ka foli ani tanuni walinyundo amuda bela jelema chani muso demsen magoroba isiro benama fao fa majiya kono adon kanga foli bi fo zigiri plisi sijo belebele bangola inshallah ka fa ya bismillah ga misho madika doni blue misho mega balmaga na denge fesila gawlunje ni belebele jaga nyonfe mori kamelenu kunjama sumuni naija afoko wuli bali mori afo doni blue mori ke aw afoko kabago mori ke mi ma to maligona ka kabago la maga jenselege nani bela funangani cinini Mohamed Kulubali Basegu abambole abi inshallah la dala kola aga la da kenedo la dala sigide ni na ala sonama araba abena émission soro Zigri Priska numéro 1 de l'actualité musulmane. Oustaz, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi émission kadi koju. Nala sona. Détail spécialier. Nala sona. Mais yana ngato anga babu kono folo. Ibe foldi kanubaw ma. Inshallah. Alhamdulillah ba'da a'udhu billahi min sharri shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi yaqumul hisab. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ala feka bo ibili sa torola amansi ni ala to barka mabbe ala mi jenne matiki la hara hina tigido ala kan ne mani kijidi an kunti Muhammad ka amme an filbani an kanum bani an la jabba befu malikono dakuyen kele an kanum babbe mammi an kanu an be befu man kanu am befu ni islamia ka fuli ni kele an fuli dakuyen kele no assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh inshallah Murga ka began fulga sanuma inga bamana ngote koni ma fa sunguru sara igala ini tesa me dobori bajugula ni ansigile na ala sonama kaira bela jelena bita koni bita spéciali murga rabia ne rabia inshallah ina fa ra nyame integala chugumna jabi na fulu barain kabako de bala kwa ne kabako bawde yala bon ne ta chef flana koni oh ni mi ma soro sa otene no eble no na ki yere no wal masribika oho na ala sonama morga bi ni bi fe krangra na nga kuma na fulu para yere dika parce que mana doni ba fefe mana bokesi wa fu na fulu bara be mbulu ka wuli bali ni yake ibi na fulu soro je bega ba ala biso mais client me ka kefene c'est à dire jabiti ka yala mugo be ka nafolo barake mi o tala ka nafolo soro murge mi fe yi dadu nafolo bara mu yere de be ka na noyidi alhamdulillah rabbil alamin ame setigi ala fama fo ala mi doni daka bonya ka doni sono nyew ni doni dugulum belajele blay ani kene manaw o kuma na doni dugule dabora armadin kamana gane jigiti kuli kama ye yingali ka bo femina o ko kacha kosobe mimena ni o sabuyaw yi o do bi se ka ke karamo kere mimi ka barake e bita soro kuma dola alere ka layni te ka barenke ya ka layni ke bulata de soro ka blaku Allahu akbar o kuma ni o kera sila eta depini wardi to dibe mo wardi fure jamfalendo note karamoke ya don ko nimbe mbolo tiedo akera anyuma ya ube akara juguma yo ti sei ko ni ado ka be mbolo tiedo ti sei be primi fo client client ko o war dima ibi jijare jaku ya fo ka client la convoquer ka daila kasikaso ngaka client kili fila saba fo data la waru be ga botugo mena be ga shurute binani una kemewula million na c'est toujours comme un gamba to de kacha ni mal la fiale obita wulu arnaque de la ma fo client yi wala ma fo malien dimbe wala la cramandum beye bekire point kono ani haketu dafali ma imana presse dali fait togo biski kasoro ki da sila ambi ma chama de mo chama de nyinamaya kono bibi na unsigi doni sanfe ani biche ami ma chaman de si lebta soro ubunu kandi ema katu kani karamogorema karamo sababu ke do bulu nyonfe ashiniste bara abe take barakeli u ashiniste barakeli opmana nanya na joanya etodo follow yani ka se an klema ta soro spécialité de bi karamogo la karamogo do be le ga barati fo ye muso barako do be le ga barati fo ye dengo
dɔw bɛ ale ka baara tɛ foyi ye ale tɛ se ka maa si k'a ye nka a bɛ dugawu min kɛ ala b'o minɛ san kelen kɔnɔna la ala b'o jaabi nka bibi na o de bɔra la bɛɛ ko ni kelen bɛ se k'a bɛɛ dilan bɛɛ kɛra général o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ o fɔlɔfɔlɔ la ala deli la hali fɔlɔfɔlɔ ni bi bɛɛ ye kelen ye ala deli ta fan fɛ i bɛ ala deli kelen pe de furu siri o de bɛ sɔn i la n'o sɔn i la o kɛra dawula ye sa o walima o kɛra siritigɛ ye sa walima o kɛra nafoloba ye sa walima o kɛra muso minɛ ye sa o tɛ se n'o o min ɲɛna e bolo de ye ta o de ye balo wɔrɔ ye o tuma na i bɛ taa sɔrɔ hali ni maa ba kelen nana danga tɛ dɛ hali ni danga bɛ fufa kɔ de nafolo i b'a k'a ye i b'a kɛ nafolotigi ye ayi danga tɛ fiyewu a y'o faamu i komi e ka spécialité tɛ duwawuden tɛ dɛ hali ni maa min y'a ba ta k'a ɲɔ kun ka diɲɛ n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen boli n'a ye n'a nana k'i k'a don da la en tant que e ka spécialité tɛ se k'a don da la fo mɔgɔw ka sɔn o de ma o tuma na an b'a ɲini an balima karamɔgɔw fɛ u ka siran u sindayɔrɔ ɲɛ u ka siran kaburu ɲɛ u ka siran k'a fɔ fɛn b'u ɲɛ quoi i bɛ nin 20,000 ni 40 minɛ k'a dun bi k'i ni nisɔndiya n'a ye k'a sɔrɔ i jatigɛlen don i b'a kɛ ka denbaya min balo u jatigɛlen don fɔlɔ i b'a kɛ ko kɛ a si tɛ kɛ ko barikama ye wa denw bɛ tila ka taa bila ɲɔgɔn na i taalen kɔfɛ a dɔw den bɛ taa banajugu caman sɔrɔ fura tɛ ye min na mun kosɔn hadamaden hakɛ o tuma i tɛ se ko o ko la ka n'a kɛ a bɛ faamu n'o tɛ n'i bɛ se n'i y'a minɛ nɔ dɔ kan ka ye ala ka bɛ sababu yarabi balimakɛ n balimamuso e min sigilen don sisan k'i ɲɛ bɛn zikiri pilisi ma ni mago min kɛlen don i la mago min bɛ e la juste nafoloko de don wa denko de don wa musoko de don wa garisɛgɛko de don wa sokurajɔ ko de don wa kana hésiter fiyewu morikɛ wele n'a bɛ se ka min kɛ a b'a fɔ karisa ne bɛ se k'a kɛ n'a yɛrɛ tɛ se ka min kɛ a b'a f'i ye hali ni miliyari b'i kun a b'i labila parce que ne b'a dɔn Basiru Kulubali ne b'a dɔn kojugu morikɛ min don a sigilen tɛ client nafolo tɛ k'a balo quoi a ka kɔlɔsi b'a bolo client nana client mana morikɛ bɛ ka balo a bɛ k'a ka ɲamakalaw balo donc o ta sirilen tɛ client ko la mais ni tiɲɛ y'a da de nkalon misala quoi tiɲɛ da de le nkalon misala o de ye kuma in kun ye k'a walawala aw ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ye a bɛ so la a b'a kɛ tan a bɛna sigi media kan a b'a kɛ tan e t'a kalama ni tiɲɛ y'a da de nkalon misala ni ala sɔnna ma morikɛ i ka duga kunkolo in maa caman bɛ ka a ɲininkali kɛ maa caman b'a la k'a demander siga t'a la duga kunkolo in nafolo a ɲɛfɔ an ye dɔɔni bi dɛ alhamdulillah an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn fili kelen bɛ anw bi maa la kosɛbɛ o fili ye jumɛn ye sela kumana min na 20,000 b'i kun o 10,000 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i kunna o de ye nafolo ɲɛsigi waati ye nka mɔgɔ caman bɛ se an ma tisɛ fan yɛrɛ de b'an kunna wari bɔ k'a don u la k'u dɛmɛ mun bɛ na n'o ye i bɛ taa sɔrɔ sila k'a sɔrɔ wari b'i kunna i kan ka wuli ka don min bamananw bɛ mun fɔ k'i bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɛ o kama fo e bolo bannen ka wuli ka se karamɔgɔ ma ko k'i dɛmɛ mɔgɔ caman de bɛ ka liti duga kunkolo nɔfɛ ni ye duga kunkolo ye a bɛ fɔ nin ma ko duga masa baara in bɛ kɛ ni nin de ye duga masa kunkolo o tuma na bɛɛ k'a ye a bɛ fɔ nin ma ko duga masa ala deli min kɛ ni nin de ye se la ni ala deli in kɛra ala deli in barika bon kosɛbɛ a baara ka bon y'o fɔ bɛɛ ye baarabaw de b'a la ala deli gɛlɛn don ala deli min bɛ yen ti sɛ tiɲɛcogo b'a la nka a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka tiɲɛ i bolo n'a ɲɛna o ala deli min bɛ na ni diɲɛ don o don 10,000 ye k'a d'i ma sela o tɛ ko deni dɛ o tɛ ko deni daminɛ don de b'a la nka jɔdon t'a la Allahu Akbar n'a ɲini bolo ka bɔ o ye ta daminɛ don de ye nka k'a fɔ nin don in a b'a bɔ ka da san 5 de la ou bien san 10 de la o tɛ yen c'est là où tu connais des fois moi ko famu quoi ni ala ye don d'a ma émission spéciale bɛ se ka sigi nin kelen kama ti se duga kunkolo baara ye fɛn min ye c'est la bamanan fɛn min don bamanan kabako don quoi dɔnnibaw tun bɛ du ba kelenw du bayirikaw balo à cause de ni dalujaro ninnu nka bi an bɛ média clé de la o de kosɔn an bɛ bɔ k'a fɔ duga kunkolo nka gini wɛrɛw b'a la date se o ma fiyewu ayi jamais ni olu fɔra don min na o y'a ko yɛrɛ fanga bɛ se ka dɔgɔya a kɛbaaw yɛrɛ bolo ou bien k'a tiɲɛ yɛrɛ fɛnɛ ala k'an kisi o ma o tuma duga kunkolo ye fɛn ye nafolo baara don ale bɛ n'i y'a baara kɛ kaliwa bɛ don tile 7 baara bɛɛ kɛlen kɔfɛ k'a ban ka taa don a donyɔrɔ la ka wuruti kɛ ye kaliwa bɛ kɛ tile 7 kaliwa in kɔnɔna la c'est la i taara duga kunkolo min don a donyɔrɔ la duga kunkolo bɛ na n'a yɛrɛ ye a danfɛnw sigifɛn minnu b'a kɔ i bɛ duga kunkolo y'i ka kaliwa so kɔnɔ o y'a sɔrɔ i ye balan finman de dilan n'o ye chèque finman ye
o chèque noir in i b'i du ka kunkolo ta ka bila kɔnɔ maaw bɛ nin dɔn mun bɛ k'a lamɛn u b'a dɔn o b'a dɔn nin ye gundo ye nin ye tiɲɛ ye sila sɔgɔmada fɛ fajiri mana wuli dɔrɔn i bɛ harifu dɔw fɔ ka chèque in gosi siɲɛ 3 k'i bolo don i bɛ 5000 sɔrɔ a kɔnɔ Allahu akbar sila nin ye tiɲɛ ye a ye faamu chaque matin fajiri o fajiri fajiri b'a fɔ assalamu alaikum dɔrɔn i bɛ wuli i bɛ i ka harifu fɔ dɔrɔn ka a gosi siɲɛ 3 k'i bolo don ka i ka tata ta a kɔnɔ a ye faamu o kuma a bɛ tata ta n'a y'i diya fɛnɛ i b'a kɛ banque yɛrɛ fɛnɛ ye sɔgɔma o sɔgɔma n'i a fɔ k'a gosi wari bi bɔ i y'a ta i m'a ta n'i kila ka sini ta fɛnɛ kɛ a bɛ to a kɔnɔ a bɛ fara ka ɲɛ n'i ye tile 7 kɛ o ye 70,000 a ti fɛn t'a jɛ fiyewu a tɛ kun danfɛn fɛnɛ k'i bɛ don a kɔnɔ quoi nka fɛn bɛ se ka tiɲɛ ye muso de ni muso fɛnɛ y'a dilan fɛn bɛ se ka tiɲɛ ye cɛ de a bɛ faamu wa ni cɛ y'a dilan muso de bɛ se k'a tiɲɛ surtout an balakaw k'a kɛ to muso mansanin kuma bɛɛ ni cɛ muso fɛnɛ y'a dilan cɛ de bɛ se k'o fɛnɛ ta tiɲɛ a bɛ faamu parce que ale bɛ kɛ so yɛrɛ min kɔnɔ ni bɛ k'a kɛ kumana min na muso tɛ don ni muso fɛnɛ bɛ k'a kɛ cɛ tɛ don a bɛ faamu ko ka ca waati min na i bɛna n'a kɛ mɔgɔ de tɛ don i kan waati ayi a ladili yɛrɛ bɛ kɛ so yɛrɛ min kɔnɔ cɛ tɛ don so kɔnɔ waati ni muso bɛ k'a kɛ quoi o ye ni bɛ k'a kɛ misali la e ye nin so in ta i b'a kaliwa don so dɔ kɔnɔ i b'a kɛ kaliwa kɛ so min kɔnɔ cɛ tɛ don yen ni muso bɛ k'a kɛ e y'a faamu wa nka ni cɛ bɛ k'a kɛ muso tɛ don o kɔnɔna la o moment kɔnɔ quoi yanni ka tila baara in na ɔ chèque in fɛnɛ muso t'a ye a y'o faamu wa kuma in yɛrɛ ye min ye dɔrɔn n'a baara kɛra k'a ban k'a d'i ma muso t'a ye quoi o de la baaraba don quoi ka girin kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu ma inshallah n'ala sɔnna karamɔgɔ i n'a fɔ bi anw bi mɔgɔw kɔni mago bɛ min na c'est à dire morikɛ yɛrɛ k'a bɛɛ kɛ k'a ban an ka sɔrɔ k'a ta an k'anw ta kɛ a bɔli ye dɔrɔn k'a di n'ala sɔnna voilà parce que e bɛ k'a expliquer cogo min na i n'a fɔ i yɛrɛ de b'a ta i b'i ka kaliwa kɛ mais o bɛ se ka kɛ yan awɔ a bɛ se ka don i ye i komi ni maa yɛrɛ min bɛ yen ko o bɛ parce que dɔw bɛ yen cɛ gɛlɛnw bɛ yen quoi cɛ duman dɔw bɛ yen a ka d'u ye u yɛrɛ kun ka d'u ɲɛna u kun dogo kuma tɛ foyi kɔfɛ fiyewu hali n'u bɛ koto ko de u bɛ vol ta ka na tu i fɛ yen ka hôtel ta k'a baara kɛ an yɛrɛ pɛrɛnnen b'o cɛw kama cɛ gɛlɛn minnu bɛ yen n'u ni y'u ta ye sila an labɛnnen don o kama waati bɛɛ walayi vol ta ka na i tɛ nimisa bilayi vol tɛ ka na hôtel ta sila i yɛrɛ ka don a baara la i k'a ye tiɲɛ bɛ k'o la a y'a faamu wa o ka d'an ye trop o la i yɛrɛ bɛ fɛn min ye sogo la u wasara quoi u t'i la foyi t'a la k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛna don i kan bon foyi t'a la o ye kelen ye mɔgɔw ka dɔn jabutigiw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen hali n'u ka nafila seri jɔgo 4 tɛ ban fiyewu a b'a dɔn fiɲɛ sumalen b'a gosi dɔw b'a kɛ ka taa ban foyi a y'a faamu wa o tuma maaw ka capacité tɛ kelen ala yɔrɔ quoi dɔw bɛ yen i b'a fɔ ka jifilin fa k'a min dɔw bɛ se jifilin fa kɔrɔ dɔw tɛ se bɔlini fa kɔrɔ a y'o faamu wa o tuma na dɔw bɛ yen tɛ se dugukila fɛ ale mana wuli k'i jɔ dɔrɔn ale bɛ fɛn dɔw ye nka dɔw bɛ yen ale bɛ dugukila tere ale bɛ ko sugu bɛɛ kɛ dugukila fɛ fɛnw bɛ se ka na ala de nka ale yɛrɛ ɲɛ t'u ye tasɔrɔ o b'a kɛrɛfɛ a bɛ faamu ala deliw don i y'a faamu fɛn ɲɛ kɔni t'a la ɲɛnajɛli kɔni na nka ni min fana y'o ye a kana bali la parce que i bɛ ka fɛn dɔw de wele nka o ti kɔni de fɛn kɔni min kɔni yakaniya min b'a la sila foyi t'i sɔrɔ e de bɛ hɛrɛ sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ perdi t'a la ala k'an bɛɛ sababu alhamdulilayi morikɛ o faamuna an y'a faamu sa karamɔgɔ e yɛrɛ bɛ se k'a ko bɛɛ kɛ k'a ban an bɛna an ta in ta ka taa n'a ye an ka so alhamdulilayi o faamuna o kɔfɛ n ɲɛ bɛ kusi dɔ dalen na ayiwa karamɔgɔ ni kusi maaw bɛ fama ka nin ye dɛ ayiwa parce que an b'a ye an ka laadala mɔgɔw ni an ka dugutigiw de bolo bulonmɔnaw ni fɛnw na o ye waa kɛ ka dimɔgɔw ni fɛnw kɛ ka b'u yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye mais an ɲɛ b'i bolo karamɔgɔ dalu jumɛn don alhamdulilayi sila i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bamananw ko ten i b'a ye k'u bɛ dimɔgɔ de gɛn nka dimɔgɔ tɛ ayi Alahu akbar dimɔgɔ tɛ dɛ sila masaya ka gɛlɛn ko tigiya ka gɛlɛn ko tigibatigiya ka gɛlɛn ni bɛɛla cɛw ɲɛ sila cɛw bɛ bila i kɔ bon i bɛ nin ye an ka bamanan laadalatigiw bolo an ka maabaw an ka cɛkɔrɔbabaw minnu bɛ ka dugu kɔlɔsi walima minnu bɛ ka du kɔlɔsi sila kusi gansan tɛ a tɛ ka danfɛn bugɔ a bɛ kɛ ka danfɛnw dɔw de gɛn kɔrɔtɛw b'o la banajugu natɔla b'o la u b'a figo-figoli min kɛ kana bɛɛ k'a bɛɛ ye dimɔgɔ gɛntɔla dɛ ayi sila dimɔgɔ gansanw gɛntɔla tɛ o ye kɔrɔtɛ ta siraw ye sila ni kusi min filɛ nin ye nin ma dabɔ o kama o fana kusi bɛ yen nka nin dabɔra min kama bi diɲɛ bɛɛ bɛ boli la fɛn min kɔ n'o ye masaya ye a bɛ fɔ nin ma ko masaku
Allahu akbar. Bon ale bɛ dilan misi jɛman de la misi jɛ o ku a bɛ labɛn o de la ka d'a tigi ma n'i ye commerçant de ye sila i bɛ a kɛ k'a ka butigi ka gɔngɔ bɔ a la sila i bɛ gɔngɔ kɔni bɔ minɛn mun na don o don olu bɛ taa ka wele Allahu akbar. bon n'i y'a kɛ k'i fifa fɛnɛ sila dawulaw nɔtɔla don a bɛ masaya a fifa kelen o fifa kelen masaya nɔtɔla don kan i y'a faamu ko baro nɔtɔla don i kan wa fɛnɛ n'a bɛ kɛ k'i fifa ta t'a sɔrɔ harifu dɔw de bɛ yen i bɛ ka olu fɔ i da jukɔrɔ gansan tɛ quoi i bɛ ka kɛ fɛn kɛ k'i fifa ta t'a sɔrɔ i bɛ ka kuma dɔw de fɔ i da jukɔrɔ min na ko dɔ bɛ ka nalen o bɛɛ bɛ fɛ ka ko dɔ sɔrɔ a bɛ faamu ni magara tuma o tuma dɔrɔn i bɛ nisɔndiya i yɛrɛ ma nisɔndiya fɛnbaw don ayiwa ale kusi bɛ o cogo la juguya taw bɛ yen ka dabalijugu gɛn ka bɔ yen u bɛ k'a minɛ i bolo ni fɛn ka minɛ k'a kɛ k'o kɛ tan o bɛ yɛlɛma o bɛ tiɲɛ o siraw bɛ yen nka nin dabɔ min kama o ye masaya dawula nafolo walima e yɛrɛ sigilen bɛ fɛn kama ni karamɔgɔya don k'o tɔ ɲa ka taa fɛ walima e sigilen bɛ fɛn kama ni commerce don k'o tɔ yiriwa ka taa fɛ walima i bɛ fɛn min na dɔrɔn k'o bonya k'a yiriwa k'a senkolaw caya ka taa fɛ kusi in danbɔ b'o kan ala k'an bɛ sababa ma inshallah ameni sisan kusi yani special e yɛrɛ kelen wa walima i bɛ se ka i b'a dilan mɔgɔw ye wa n b'a dilan mɔgɔw ye an mɔgɔ b'o de la nin y'an yɛrɛ ta ye an mɔgɔ b'o de la nin y'an yɛrɛ ta ye danfɛn ma maga nin na awɔ n'an y'a bila e yɛrɛ ta ye awɔ nin ne yɛrɛ ta ye mais ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ se ka dilan o ye a bɛ se ka dilan o ye awɔ a bɛ dilan o ye nka f'an k'a tigi dɔn awɔ f'an k'a tigi dɔn parce que fɛn dɔw bɛ yen tiɲɛ don wari ka di walima tɔgɔtigiya ka di nka fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a dilan ka di maa dɔw ma o b'a kɛ tiɲɛnikɛla de ye sila o de y'an sera fɛn caman ɲɛ i y'a faamu o de la an mago ti mɔgɔw ka bolonafolo la an mago b'an yɛrɛ la n'an bɛ ka fɛn min baara an b'a dɔn i y'a faamu parce que mɔgɔw ɲuman dɔgɔyara bi dɔw bɛ tisɛ u bɛ nin fɛnba ninnu minɛ ka kɛ ka tiɲɛniw kɛ ka mɔgɔw walimuso minɛ u la ka mɔgɔw ka fɛn caman kɛ dɔw setila an ka cɛman in kɔ ala k'an bɛɛ sababa faamuyali sɔrɔla o la ni ala sɔnna ma e mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'i mago bɛ nin fɛn ninnu dɔ la kelen na i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nimero min bɛ ka tɛmɛ o ka ja kɔrɔ n'i y'o wele n'ala sɔnna ma i ni morikɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a wele appel direct la n'i m'a sɔrɔ a bila vocal la n'ala sɔnna ma n'a nana lamɛn a bɛ na i jaabi parce que n ka téléphone ko ma nɔgɔ karamɔgɔ ninnu ka téléphone ko ma nɔgɔ n b'a fɔ ma n'ala sɔnna ma n b'a dɔn i ma sisan n balimakɛ n balimamuso n'i bɛ Mali kɔ kan i bɛ négatif kɛ 00223 72 40 59 75 walima 00223 62 87 75 63 n'ala sɔnna ma n'i y'o kungo i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i m'a sɔrɔ appel normal la moriw ka ko ka ca i b'a kɛ vocal ye n'ala sɔnna ma n'a nana connecté wagati o wagati a bɛna na i jaabi inshallah morikɛ wagati bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni mais yanni an ka wuli n bɛ fɛ i ka kuma n ye muso baara yɛrɛ alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala waliɲuman dɔn sila an bɛ muso minɛ ka di cɛ ma furu sira kan i komi fɛnɛ an bɛ cɛ minɛ ka di muso ma furu kelen sira kan cɛ dɔw bɛ yen u bɛ dimi don muso la u bɛ dimi don an balakaw la an balimamusow la kosɛbɛ u mana kɔnɔɲɛ kelen kɔnɔɲɛ fila sɔrɔ walima u mana du ka u ka kow sidɔn dɔrɔn u bɛ bɔ n'u ye u t'u furu bilen o baden bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi yɛrɛ de pakayi i y'a faamu wa an balimamuso caman bɛ yen u ka furubaliya cɛw n'i ye cɛw sen bɔ a la a b'a dɛn i y'a faamu dɔw sigilen bɛ ka cɛ dɔ makɔnɔ ko i bɛna furu o tuma na sigi kelen kɔfɛ ka mɛn ka cɛ masina i makɔnɔ o bɛ taa dɔwɛrɛ ye o kɔfɛ waritigiya nalen k'i janfa o tuma nin bɛɛ de bɛ yen o tuma o de la an bɛ cɛw karaba cogo min na k'a di an bɛ musow fana karaba k'a di n y'o de f'i ye an bɛ 72 heures de di o tigilamɔgɔw ma ni furu sira don tile 3 i y'a faamu 72 heures n'an y'a lajɛ a lajɛlen kɔfɛ k'a ye k'a fɔ an bɛ se o tuma an bɛ tile 3 de d'i ma tile 3 kɔnɔ i bɛ cɛ y'i ka so wala i bɛ muso y'i ka so 3 jours a ti ci a ti yɛlɛma a bɛ faamu ala k'an bɛɛ sababa ma cɛw fana ta b'o cogo la cɛw fana ta b'o cogo la 72 heures a ti yɛlɛma fiyewu nka a bɛ dépend f'an ka lajɛ fɔlɔ de n'an y'a lajɛ k'a ye k'a fɔ an bɛ se parce que maaw doro tɛ kelen awɔ maaw doro tɛ kelen awɔ ala k'an bɛɛ sababa ma n'ala sɔnna n terikɛ n terimuso n balimakɛ n balimamuso tiɲɛ tɛ fɛn bɛɛ la mais fɛn bɛɛ fana tɛ nkalon ye ko tɛ ko bɛɛ la wa ko bɛɛ fana lankolon tɛ ni maa ma tu gosi i t'a kɔnɔ fɛn dɔn an tɛna fɔ mɔgɔw ye bilen n k'a ye na an tɛn'o fɔ bilen quoi parce que émission yɛrɛ nɔ yɛrɛ yera dugukolo kan bi Cheikh Mohamed Kulubali a jɔyɔrɔ yɛrɛ yera bi ɲɛnamaya kɔnɔ donc an tɛna fɔ e ye bilen k'i ka na ni e nana
a bɛ réintéressé a nafa b'e de kan ni e mana i bɛ cɛw ye fana i bɛ musow minnu bɛ na n'u mago bɛ ɲɛ k'i sigilen to yen parce que dɔw bɛ yen nɔ olu dalen tɛ foyi la ko ce sont des histoires ayi e ka to i ka histoire in na yen koyi n'Ala sɔnna Morikɛ waati bɛ k'a sɛnsɛn n'Ala sɔnna ma an bɛ bi ta kuncɛ yan i bɛ dugawu k'an ye inchallah n bɛ dugawu kɛ alakiramanton bɛɛ ye dugawu kɔnɔna toujours an bɛ wele min da a kɛra ne ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye maaw ka wuli waati fɛ ka se dɔnnibaw ma maaw ka wuli tuma i fantanama kana f'i bɛ wuli ka dɔnnibaw sɛgɛrɛ o waati n'o tɛ a ka d'u ye k'i don da la t'a sɔrɔ dɛsɛ b'i la kama taraw b'a kɛ cogo min o mɔgɔ caman de bɛ minnu bɛ dɔnnibaw lagosi k'a fɔ n taara n ka 1000 d'a ma n taara 5000 d'a ma bɛɛ b'a dɔn 1000 tɛ se ka maa kɛ fɛn nka sababu dɔ kosɔn bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ siturukun kelen k'i don da la ala k'an bɛɛ sababa ma o la maaw ka wuli waati la n b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات ودود اللهم صل على سيدنا محمد أدم في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.